mɔgɔ ye cogo bɛɛ I ka batigɛ sara nɔgɔya walasa ka dɔ fara aw ka sara dawla ani sanga kan Falilu Couture chez Chame frère bɛ aw ka bila la ka fara atelier de couture haut de gamme kan Falilu boutique filɛ aw sago ani aw donko bɛɛ bɛ sɔrɔ yan wa sugulataga bɔraw ma bazin sugu bɛɛ tissu borodew fo ka taa se prêt-à-porter ma cɛta ani musota fugulanw sanbara parfum machetu wusulɔn ani masiri sugu wɛrɛw. Dit à faux, le débat du soir, interactif. Nous sommes mardi 28 novembre 2023. Nous vous souhaitons la bienvenue dans votre émission du Le Débat du soir de ce jour. Voilà, donc le thème est le suivant. Les pays peuvent-ils envisager de sortir du franc CFA? Vous savez très bien aujourd'hui, il est de plus en plus question dans nos États qui sont, en tout cas, qui consomment le franc CFA, de sortir de cette monnaie que certains jugent, en tout cas, une monnaie coloniale. Qu'est-ce que vous pensez justement de cette initiative? Est-ce que les pays actuels qui sont sous CFA peuvent-ils envisager de sortir du franc CFA? C'est la thématique du jour, vous l'avez comprise. Vous voulez réagir, c'est très simple, composez les 65, 65, 50, 50. Et comme vous savez, cette émission, c'est les deux langues, le français et le bamanakan. Du Liban, Flé Librana, la Melikela, Malikono, Ani Malikokan. Ami obla jeli funi nga wala ñono omnu solo na sangina nga jabrano bla jeli sans fait fokata se bollo solo ni angara su solo bla jeli nga dabne bongo kata seguni siga so ko bla jeli be fo munu be kan fle bollo solo bla jeli nga ami aw fu dante fulumna ka fana ko aw dangana kana beni aw ko jamga mandi ango mago di afo ka beni bitrata dunya ni no benani no wabro ko lokle muga an shegi samba flani muga an sabayi ku yala jamana minnu bɛ yen nɔ ni sefa b'olu fɛ yen nɔ yala olu bɛ se ka laɲini ni sangani na ka bɔ sefa kɔnɔna la wa ni ne kɔni ye kumakun ye an ye mun sɔrɔ k'o di aw ma i n'a fɔ b'a kalama cogoya min na jamana caman bɛ yen nɔ minnu bɛ sefa kɔnɔna la minnu kuma caman bɛ ka bɔ sisan nɔ ko ayiwa mɔnɔw bɛna créer jamana ninnu yɛrɛ ye est ce que aw yɛrɛ fɛ nin y'a wagati ye est ce que ayiwa an bɛ se ka laɲini ka bɔ sefa wari kɔnɔ ni ka wari wɛrɛ nati an ka jamana ninnu kɔnɔ wa o de kumakun ye ɲɛmɔgɔso ka yamaruya kɔnɔ an ye mun sɔrɔ ni k'o di aw ma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sɔgɔlen ma n'a ye an ka jamu kan n'a ye tɔmɔta suma la aw ka anw bilasira bonya ani karama kɔnɔna la nɛgɛjuru sira ye 65 65 50 50 o ye maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna la minnu bɛ kɔ kan nɛgɛjuru sira kɔfɔlɔ kelen n'o nka mali indicatif n'o tali kɛ fu 22 3 65 65 50 50 n'i y'o tugu o la i ni anw lajɛ ni ka masala minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ kan filɛ nin sangani na an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen kan ni nɛgɛjuru sira ko gɛlɛyara aw ma aw b'a kɛ i n'a fɔ Ustaz Dukure b'a kɛ cogoya min na aw bɛ taa bɔlɔlɔsira sanfɛ k'aw ka bataki ci an ma ni ala sɔnna ma an n'an da dɔ la ka walawala ka badabada Ustaz Dukure fo yan nɔ fo Faransi kaw fɛ yen nɔ ko k'a ka foli di Abdoulaye Diallo Adama Traoré Sen Traoré ani tonton Yata Sayima fo Segu kaw fɛ yen nɔ an bɛ Ustaz Dukure fo a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la jamana ko la ko ala kana sira ni hɛrɛ ye maliyɛn fɛn o fɛn bɛ tunga la an bɛ ala deli yarabi ala ka tunga diya aw la ala ka aw ɲuman sigi ni kana anw yɛrɛ fɛnɛ ɲuman sɔrɔ yan nɔ ka ayiwa halisa dɔw donkɛ degun bɛ minnu kan ala ka degun ta ka bolo bɛɛ lajɛlen kan an y'o de fɔ nɛgɛjuru ye 65 65 50 50 ni o nɔgɔyara aw ye an lajɛ ni ka dɔɔni fɔ ka bɛn ni bi kumakun ye n'o bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ yen nɔ ni franc CFA bɛ olu ka dugu la ko yala olu bɛ se ka laɲini nin waati na wa ka bɔ sefa kelen fɔlen kɔnɔna la o de kɔni ye ayiwa kumakun ye an ye kumakun min sɔrɔ ɲɛmɔgɔ somɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ ni k'o di aw ma kuma fɔlɔ ye sira sɔrɔ an la bonsoir Usmane Yata Sayi kodi baasi tɛ Segukaw la alhamdulilayi an barika da ala ye a kɛra tile fila ye dɛ fɛn t'i la kɔni walayi fɛn tɛ n na k'o de cayara a bɛ caya kuma dɔ la nin wagati ma nɔgɔn koyi il y a des moments là awɔ o ka ca a ka ca ɲumanw dun ka dɔgɔ la fɛnɛ amin amin ya rabbi an bɛ invité Mahamadu Togola ni waati an bɛ bɛɛ fo u ye foli laminɛ parce que ko dɔ bɛɛ ni hakili la siga t'a la hakili ma fana sigi bɛ k'an lamɛn nin ye tiɲɛ Umar an bɛ ɲɔgɔn dafa de awɔ n'a fɔra ne kɔnɔna jɛya ye a bɛ ban n ɲɛ b'a la sefa nin tant que an bɛ sefa la lafiya tɛ yen n'a faamu man di cogo di bari an ka jamana marabaa fɔlɔ
fɛn fɔlɔ min ye jamana yɛrɛ taabolo la. Jamana maabɔrɔkɔrɔ jumɛn caman tɛmɛna dɛ. Le premier père de la nation malienne. Modibo Daba. Modibo Keita. Ale de Mali wari kɛ. Umar a ko maliyɛnw ma. Awɔ. Isa ale tun bɛ kuma o. Bon an ta in a bɔbɔlama don. Maa min tɛ kuma fana dade fana sɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. A ma nɔgɔn. Maa min tɛ kuma pewu. Umar. A ko maliyɛnw ma. Awɔ. An ka jamana marabaa fɔlɔ a ko Mali bɛna min fɔ ye. Ne Modibo Keita ala ka hinɛ a la ko n b'a fɔ a ye a y'a mɛn a k'a faamu parce que mɔgɔ min mɛn ka taa fɛ m'a faamu. Ko maliyɛnw k'an bɛ sɛgɛn mɛ an bɛna lafiya. A ko an ka Mali a bɛ lafiya. Fɔlɔ o tuma anw maliyɛn bɛ se ka lafiya. Nka yanni an ka Mali ka lafiya an maliyɛn an bɛ sɛgɛn dɛ donc k'an ka sɛgɛn muli dɛ. Alahu akibar. San seegin kɔnɔ n tɛna don détail la yɛrɛ kɔsɔn. Il y a des témoins. Tout ça c'est devenu pour notre Maliba. Donc kuma laɲini ye min ye sisan yala CFA ko in yala an ka bɔ a la wa an kana bɔ a la a bɛ cogo di. Ne kɔni bɛ min fɔ Mali. Burkina Niger. O fɔlɔ olu k'a daminɛ fɔlɔ. I m'a ye Laginɛ n'a ka laginɛya bɛɛ kabini ka président fɔlɔ Kayre Umar o ma wari falen pewu. Laginɛ tout près la. Ko mɔgɔw bɛ ka wari saboter ko n'i taara k'i ka taa ni bɔrɛ ye. O bɛ fɔ. Ayiwa an k'a filɛ u bɛ cogo di. Donc CFA nin bɛ dilan Faransi de. Hali ɲɛ bɛ kɛlɛ o kɛlɛ min bɛ ka na jamana na u bɛ se ka hali a ko bɛ caman dilan ka na di. An kɛlɛ olu de b'a dilan o. U b'a dilan o n'a kɛra 1 miliyari kɛ ko bɛɛ ka na n'a ye ka di minnu b'an kɛlɛ kungo kɔnɔ. U laban ka na sanni kɛ anw ye an yɛrɛ tɔgɔ bila en un mot dɔrɔn fɛn fɛn da ka d'an na. Awɔ. An ka ŋaniya dɔ ta Kayre Umar à long terme. O de ka gɛlɛn Mali ko la dɛ à long terme waati jan ko. Baasi tɛ. Hali n'a ma kɛ e tɛ an sila ou bien en tout cas hali ni anw sɛgɛnna n'an denw n'an mɔdenw t'a kɛ. Awɔ. O de ko ye Modibo Keita ka hakilila ye. Baasi tɛ. Donc k'an ka sago o de la. D'accord. À long terme. Donc o b'a yira k'a fɔ ko ni an bɔra CFA kɔnɔ de an bɛna lafiya sɔrɔ sa kɛ. N ko b'a yira k'a fɔ ko n'an bɔra CFA kɔnɔ an bɛna lafiya de sɔrɔ kɛ. O dɔrɔn tɛ dɛ. Ka bɔ CFA kɔnɔ dɔrɔn tɛ dɛ. Démocratie yɛrɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ. Ayiwa o fana ye kuma wɛrɛ ye. Voilà o ni CFA de bɛ ɲɔgɔn na sommet de b'o la. N ko Faransi président de na démocratie ye. Awɔ. San 5 o san 5 Kayre Umar o ye fɛɛrɛ kɛ k'an bila ɲɔgɔn na an bɛ ɲɛ fɛn dɔ a yɛrɛ n'a bɛ kɛlɛ. Farajɛ kɛ koyi. Donc an ka décision de ta à long terme. Baasi tɛ. Pour l'avenir de notre pays. Ala ka sabati an ye. Et le bonheur des Maliens. Inch'Allah. Les gens vont les malheureux. Vérité absolue Ousmane Yatassaye. Les gens vont les malheureux. Le temps c'est le meilleur juge. Ala k'ala misayir'an na. A se bɛ Ala ye. Ousmane Yatassaye Segu Sido ani Balanzan an bi a fo ni ka waleɲuman dɔn olu ye maakɔrɔw ye u ye kunun ye ni ka bi ye alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala deli halisa Ala k'u mɛn an kɔrɔ comme aw yɛrɛ bɛ yen nɔ a ye dayɛlɛ ka don an la. Ante, bonsoir. Bonsoir, comment allez-vous? Je vais bien. Alhamdulillah. Bi arabe thème. Vraiment, c'est très très important. Allah ka mɛn kelema kan wele ka bɔ min? Ne ka wele ka bɔ Badalabugu, Salif Kumare. Salif Kumare. Oui. D'accord, Kumare an kulo b'i la bisimila. Pour que an farafin jama an ka se ka bɔ nɔgɔ la. Il faut obligatoirement f'an ka monnaie créer an yɛrɛ ye. Obligatoirement. Oui, jagoya de don. Cogo di? Surtout AES yɛrɛ. Kuma ye u ka bɔli laban na. An ka ministres ye ɲɔgɔn dalajɛ. I ma o kuma na banque centrale kan. C'est comme bon nin ko planifié tɔ de quoi. C'est-à-dire AES lancera de ka ban quoi. Non ni an tagatɔ de n'a ɲɛnabɔra dɛ. Mais a tɛ taa gɛlɛya kɔ f'an k'an cɛsiri. An m'an cɛsiri an bɛ sɛgɛn sigi. D'accord. A hɛrɛ.
o bɛ kɛ an denw taw ye parce que aw den ye anw ye aw mɔdenw de bɛna bénéficier parce que an ye denmisɛnninw ye n'ala sɔnna a ma ne bɛ dugawu kɛ AES baasi tɛ oui ala ka sabati kumare an b'i fo merci ka da labugukaw bɛɛ lajɛlen fo ne ko kumare an b'a fɔ dante foli min na ka waleɲuman dɔn a ko AES ko kɔni sira dayɛlɛ sabula ni an tatɔla ye fɛn bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka munɛ ko la ale fɛ ni y'o sabatitɔla ye ayiwa an bɛ dugawu dɔn kɛ an ka hɛrɛ bɛ mun na ala ka sabati yala jamana minnu bɛ yen nɔ k'olu bɛ sefa kɔnɔ nin wagati na est ce que olu kan ka a laɲini nin sanga in na ka bɔ sefa kelen in kɔnɔna la wa o de ye kuma kun ye an ye mun sɔrɔ ni k'o di aw ma aw minnu bɛ yen nɔ ko aw sɔgɔlen ma n'aw bɛ fɛ ka dɔ d'an ka jamu na a ka nɔgɔn nɛgɛjuru ye 65 65 50 50 Anoula bonsoir. Allô allô Anoula. Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, comment allez-vous? Ouais, je vais bien. Alhamdoulilah, vous nous appelez d'où, monsieur? Le nom, s'il vous plaît? Mohamed. Mohamed, comment? Mohamed Soumano. Soumano, vous nous appelez d'où, monsieur Soumano? Ouais, nous avons voulu faire Gao. Kaboroj, mais? Kabo Gao. Avec Gao, Kaufo Soumano, bismillah. Awa bitamu chala, tamu kaira la, comme ça. Allah kan bɛn kelen ma Mohamed. Wari pour que i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ i ka k'i yɛrɛ quoi faut que fɛn fila bɛ i ka se ka olu sɔrɔ i yɛrɛ la fɔlɔ quoi. O fɛn fila ye jumɛn Mohamed? A fɔlɔ o y'i ka kumakan ye. I ka kuma yɛrɛ ka kan na i ka baara y'i ka kan na a filanan o y'i ka wari dilan yɛrɛ bɛ se ka i yɛrɛ bɛ min dun quoi. I sɔgɔna bɛ mun na sa? I sɔgɔna bɛ mun na kɛ? N'i ka wari dilan i ka wari dun i yɛrɛ sɔgɔna bɛ wari mun na? Wala i yɛrɛ ka jamana wari min dilan n'i y'o kɔrɔ i yɛrɛ ka dun wari ye o de b'i nafa ka tɛmɛ wari dunni kan quoi. D'accord. N'u sera bénéfice la i t'o sɔrɔ a la. D'accord. Voilà donc ni o de kɔni cayara la n'u sera ka fɛn jamana bɛ lafiya. Donc e yɛrɛ fɛ an ɲɛtaga bɛ sabati n'an sera ka wari dilan mun bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen nɔ sa kɛ? I n'a sɔrɔ fɛn mun bɛ taa ni ma kɛ a. Mun ka ɲɛnama kɛ n'a ye mais ko dɔ yɛrɛ nana tiɲɛ ka b'u bolo. Voilà donc pour i ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ f'i ka wari dilan i ka wari dun wa i ka wari bénéfice a revenu la fɛn bɛɛ yɛrɛ ta ye wa garantie yɛrɛ ta ye. D'accord Mohamed. Voilà o de tun bɛ ne bolo. Ala ka sabati an b'i fo ni ka Gawakaw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na Isumano. Ala sɔnna o bɛɛ ka foli mɛn. Merci bien Mohamed. An cɛ ka baara la. A diyara n ye. Mohamed Soumano k'an wele ka bɔ Gawo Yusu Sangare an b'i a fo dante foli min na ka Gawakaw bɛɛ lajɛlen fo n'an donna Gawo an bɛ taa Tɔnbukutu ka Tɔnbukutu bɛɛ lajɛlen fo Yakuba Sise kanubaga jɔnjɔn don an bɛ a fo a ka wulikajɔ n'a ka jamana kanu na sanga ani wagati n'an ye Yakuba Sise fo an bɛ taa Kidali Jarakɛ bɛ yen nɔ an bɛ Jarakɛ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo fo yan nɔ fo Kidali maa wɛrɛ bɛ yen nɔ Anoula bonsoir. Kodi baasi yen nɔ? U ka kɛnɛ e yɛrɛ dun? Saka Togo la Farakokaw dun baasi tɛ yen nɔ? O kɛra hɛrɛ ye bisimila an tulo b'i la. Voilà sisan. Awɔ. N'an kɔni sera ka bɔ n'an sera ka bɔ Sefa la. K'an yɛrɛ tɔgɔ la awɔ. Walima o nafa de ka bon an ma dɛ. Donc mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ ka hali sini de an bɛ fɔlɔ dun na. Bon mɔgɔ fana b'a fɔ k'an bɛ ko donc slogan ninnu bɛna slogan k'u fɔ mɔgɔw ye. O kɔni k'a la kɛ an ka an k'a ye an k'a ye a wari an k'a bɛɛ d'accord. Sinon tant que n'an ma bɔ d'accord. O kɔni ye ne ka lafiya. Saka o faamuyana. An b'i fo i tɔgɔ la. Merci. Saka Karim Togola k'an wele ka bɔ Farakɔ Masigi an bɛ yen ka bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn halisa u ka nɛgɛjuru sira ko a ma sabati kosɛbɛ kosɛbɛ tuma dɔ la gɛlɛya bɛ k'a la o n'a ta o ta Saka ka wulikajɔ kama a bɛ wuli ka ayiwa a ɲini ni ka don ka ayiwa an bilasira bonya ani karama kɔnɔna la an b'i a fo dante foli min na ka don Côte d'Ivoire Yakuba Togola bɛ yen nɔ a n'a furumuso Binta Togola Dumafili an b'u yɛrɛ fɛnɛ fo Saka Karim Togola sagoya la ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na nɛgɛjuru sira ye 65 ye 65 50 50 fulakɛ nɔrɔma ni maa minnu donna ayiwa an lajɛ ni ka dɔɔni fɔ ka bɛn ni bi tarata donya ye n'o bɛnna ni novembre kalo tile 28 san 2023 jamana minnu bɛ yen nɔ k'olu bɛ sefa kɔnɔ nin wagati in na yala u bɛ se ka a laɲini nin sanga in na wa
kabo sifa kono o de koni kuma kunye anga mo so mo yamara kono anyi musoro ni wodi awma awmun be no ko awklobe angana ni awe don to mo anga kamangana absika on blasarani e ako hakilna tawi bunyen ani karama kon lala ni gajur sara anyu defo bi worani duru do bi wora an duru biduru maliyamun me kokan ambado aw kacca mun be kan flay mun me kana me ambe belajili fu ni belajili wal mando ni gajuru musamba ko bla la fino wi fu mugan ani fla saba bi wora ani duru biduru ni alayu sabati awi annaje ninga aywa dara fale boroke awga wala fe boru musigi awi tenen trata alamisa ani juma ni kanya tan shigi judiba tv sans fe fukata si angara yo so sra belajili nga ba ko kawni siga su kawni sigo kaw fi no ani bollo sra belajili kuma rebi no on la bonsoir. Allô. Anula. Oui, salam alaikum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ko di basino. Wala ça va alhamdulillah. Dieu merci. Quand on lega boroj me to duma jam duma. Abdoulaye Koulibaly ndiga wole ga Tombouctou. Abdoulaye Koulibaly kan wole ga Tombouctou. Ambi fo Abdoulaye Koulibaly ka Tombouctou ko bla jeli fo bismillah on club la. Voilà, nous tout fait ganda do borla. Abidjani. Voilà, et ko inanye attaque à la guerre. Bien yere kono pays jumɛn de bi pays jumɛn ka nafolo ko garanti. Est-ce qu'on peut? N'a bɔra France minnu tun bɛ France bolo jɔya la n'o bɔra la jɔn ka nafolo ko bɛ jɔn bolo ni anw tɛ fɛn min b'an bolo an ta tɛ o sisan a bɛ se ka maliyɛnw ɲininka direct la ko yala ko France fa a bɛ dilan min a bɛ dilan France yɔrɔ jumɛn mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ fɛn min don fɛn an ta tɛ a bɛ bolo yɔrɔ wɛrɛ de ka jɔ an kan adamaden i ka fɛn minɛ i bolo i bɛ fɛn min dɔn faransi fa an t'a maîtriser an ta tɛ mali an bɛ sen min kan sisan an bɛ yɛrɛ ta kuma de la donc jamana f'i ka k'i yɛrɛ ta ye fɔlɔ fo y'a sɔrɔ i ka lakana b'i yɛrɛ bolo parce que o ye fɛn ye fɛn min a ti tɛrɛmɛ kalan o ka k'i yɛrɛ bolo a ti tɛrɛmɛ i ma kɛ i ka nafolo a ka k'i yɛrɛ bolo o ti tɛrɛmɛ i ni ma kɛ i ka kiiri o ka k'i yɛrɛ bolo o ti tɛrɛmɛ donc an dun bɛ yɛrɛ ta taabolo de kan nafolo min bɛ an bolo an ta tɛ nin fɛn an bɛ bɔ a la de an ta tɛ o ye ne hakilina ye. D'accord Abdoulaye. Voilà, merci beaucoup. Ala ka ɲuman bɔ su la an bɛ maliyɛn bɛɛ fo. Maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo lamɛn. Ala ka peli ma suma. Ya Rabbi yama Ala ko dɔw sabati. Merci beaucoup. Abdoulaye Koulibaly an b'i fo ka tɔmɔtɔkaw bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup. Merci. Abdoulaye Koulibaly kan wele ni ka bɔ Tombouctou kaw fɛ yen nɔ an b'i a fo ka waleɲumandɔn dantɛ foli min na ka Tombouctou bɛɛ lajɛlen fo ka halisa a ɲini maaba minnu bɛ Tombouctou k'u ka dugawu kɛ jamana ye u ka dugawu kɛ an ye yarabi Ala ka na ni basigi ye jamana in kɔnɔ kuma wɛrɛ bɛ sira la Anula bonsoir. Anula Traoré. O di basi nɔ Ousmane Lele. An bɛ Ala fo k'a barika da. Ala ka mɛn o kɔnɔ an bɛ fo ka falajɛ kari furu bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la. Amina yarabi Traoré. Aba bisimila. N bɛ yafa ɲini jama fɛ. Baasi tɛ. Munna mankan kalan dɔɔni. Awɔ. Nka kanu kama fɔ an k'an da don baro la de. Siga tɛ nin kuma in na ne fa Ala ka kanu to yarabi. Traoré an ka foli b'i ye. A diyara ne ye. An ka foli bɛ jeliba lɛgɛba n'a lamɛnbaga bɛɛ ye. Bɛɛ lajɛlen tulo b'i la nin sangani na. Ani i yɛrɛ bɔra ka baabu min bɛ sisan. Awɔ. Traoré. Adamaden tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ. Siga tɛ kuma in na koyi. N'i y'a mɛn adamaden. Awɔ. N'a jɔra dɔrɔn. A bɔra a yɛrɛ de la. Ni Ala ka dɛmɛ ye. Awɔ. O la an bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye. Halisa u ka wuli ka jɔ. K'u ka dɔ fara a kan walasa farafinna bɛ se ka k'a yɛrɛ ye. Baasi tɛ. Maa tɛ se ka maa ka wari dunnen dilan. Ka tila ka nɔrɔ a tigi ka kan na. K'i ka k'i yɛrɛ ye dɛ. Traoré Ousmane Lele ka hakilina de nin ye. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ousmane Lele an b'i a fo ka waleɲumandɔn fo yan nɔ fo Fulajɛ kari furu la ko maa ka k'i yɛrɛ ye n b'a ka k'i yɛrɛ ye bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye n'o kɛra lafiya bɛ na
ayiwa ala ka laɲiniw sabati an k'an cɛsiri halisa laɲiniw ye fɛn mun ye ni an sɔnna ka kɛ kelen ye a ka ca ala fɛ u na sabati ka aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na madame koyita fatumata darame fo yan nɔ fo faransikaw fɛ yen nɔ an bi a fo ka waleɲuman dɔn ka a fo jamana kanu na ani jeliba kanu ni an yɛrɛ kanu na a bɛɛ kɛra ala ɲɛna ala ka hɛrɛ ka nin ye ne ba kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ an la bonsoir allo salamu alaikum waleykum salam wa rahmatullahi kodi basi yen nɔ wala alhamdulillah ala ka mɛn o kɔnɔ k'an wele ka bɔrɔ jumɛn ne fa bon an ɲɛ bɛ téléphone de la kama alhamdulillah e bɛ k'an wele ka bɔrɔ jumɛn amina an bɛ kɔnɔ sisan aw yɔrɔ jumɛn kɔnɔ yɔrɔ wele ka bɔ kɔnɔ ok i bɛ hakili to fɛn min tali kɛ i ka télé ok i b'i ka télé latugun ne fa ka bɔ a kɛrɛfɛ pewu pewu n'a ma k'i ma ni basi ye sinon gɛlɛya bɛ baara la dɔɔnin ayiwa ayiwa an bɛ hakɛto ɲini kɛ an balimakɛ fɛ fo yan nɔ fo kɔnɔna Yusu Sangare an y'o de fɔ an sigikun fanba ye an kanubagaw ye ka kuma da d'u ma bɛɛ lajɛlen ka se ka don maa tɛ bɔ maa la cɛ tɛ bɔ muso la denmisɛn tɛ bɔ maakɔrɔba la ni maa donna i ni anw lajɛ ka dɔ fɔ sabula an b'a dɔn jamana kanu de ye bɛɛ lajɛlen si yan nɔ ala ka hɛrɛ ka ɲɛ hakili ɲuman ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma nka n'aw bɛ fɛ baara ka kɛ ka sɔrɔ ma kɛ ni gɛlɛyaba ye fɛn bɛ tali kɛ lamɛnnikɛlaw bɛ filɛlikɛla kan n'aw donna ka ban a b'a datugu baba ma wala dɔɔnin n'o kɛra aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ka wagatinin kɛ kunkurunin kɛ ka ɲɔgɔn sɔn hakili la bonya ani karama kɔnɔna la kuma wɛrɛ bɛ sira la dayɛlɛ ka don anu la allo grand mar oui baba lasi denbaya don kori basi la basi foyi tɛ yen ala kana fɛn k'i la baba lasi an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ami ba i fo a diyara n ye ko bi k'a bɛ wariko kan awɔ vraiment Mɔru i b'a dɔn jamana filɛ nin ye jamana si tɛ taa ɲɛ n'i yɛrɛ m'i ka wari don ba la ɲɛ bɛ jamana sɛbɛla fɛn fɛn na bɛɛ ka wari b'a bolo mais mɔgɔ kelen k'i kanga maa tɔw n'u ka wari cɛ k'an y'an ka yɛrɛmɛ hɔrɔnya ta depuis o yɔrɔ la i b'a dɔn nkalon de don komi waati bolo koronnen don kosɛbɛ ka bɔ kuma la basi tɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye décision mun ta vraiment o jamana saba in halisa ala ka barika don u la kosɛbɛ o ye décision jumɛn ala k'a kɛ ɲɛtaga ye wariko mun bɛ sen na kɛ u y'o décision ta wa n ko y'o décision ta wa u ye u kɔni y'a fɔ dɛ u ye mun fɔ ko wariko ni ala sɔnna k'a bɛ bɔ sen aw journaliste e m'a mɛn wa lasi ne m'o mɛn bon komi bolo koronnen don kosɛbɛ awɔ b'aw fo ka barika da ala k'a kɛ ɲɛtaga ye amin amin arabi vraiment an b'u fo k'u barika da halisa ala kana u kana siran maa si ɲɛ ala ka hɛrɛ ka ɲɛ merci lasi bon lasi an b'i fo k'i barikada Yusu Sangare ni maa mɛn ɲɛmɔgɔ si la k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ ko ayiwa an bɛna an ka wariko yɛrɛ boloda jamana si tɛ yen nɔ mun bɛ tali kɛ Niger ni Burkina ni Mali kan maa kuma mɛn ayiwa maaw kɔni bɛ ka kumaw fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ten bɛ ka fɔ ten ani jamana ɲɛmɔgɔ ye minnu fɔ sinon hali minisiri minnu bɛ an ka wariko kunna olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako kaw fɛ yan nɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ nka ayiwa kuma caman fɔra nka n ma kuma in mɛn an ka kun fa fɔcogo de fana ka ɲi maa wɛrɛ bɛ yen anu la kodi basi yen nɔ alhamdulillah ne fa i bɛ k'an wele ka bɔrɔ jumɛn ka bɔrɔ jumɛn mopti an bɛ yen kaw bɛɛ lajɛlen fɔ mopti mara la k'i fo k'i barikada bisimila an fa an tulo b'i la nba ne bɛ aw ka bi jaba la awɔ nin bɛ se mun kan fɛn la jamana bɛ se ka a lajɛ ka bɔ sefa la awɔ a nin bɛ ka ɲi kosɛbɛ n m'a faamuya kosɛbɛ ne fa i b'a kɛ to ka kuma kɔrɔta dɔɔnin sinon an tulo t'i la ka ɲɛ n'a nin bɛ ka ɲi kosɛbɛ awɔ mais kuma jɔyɔrɔ min na sisan komi a fɔra ko jamanaw jamanaw an ka sefa nin hakili la an ta ye EMOA de ye yala EMOA jamana bɛɛ de bi cɛ ka bɔ sefa la wa ou bien an jamana saba Mali Burkina Niger de bi cɛ ka bɔ sefa la ou bien Mali bɛna bɔ EMOA la parce que olu préalable ye filaw quoi a bɛ kɛ EMOA la kɔni hakili la an bɛ sefa kɔnɔ an b'a ɲini ka bɔ EMOA la fɔlɔ wa ou bien an bɛ bɔ sefa la direct la
hakila barakun falo kan ka dan ni yoron la falo bo e mo an jamana ka dan jonte a jamana ko tabon hakila barakun falo kan ke ulujo falo yani an ga ka bo se fala awo jamana ka dan ina so bengan bu an ni ka an kele mo ka femu ke an ni ce bo foni an ya kusi ka bo e mo la kada ulu sabani ma ou bien andi jamana baro pour anka donc wala andi ke ka fo non seulement andi bo e mo la fara wala andi ka ni ka bo se kala kana an yer ka bari kina d'accord bon ni ka tin ka d'accord bashite ala ka limandi aywa ambe do donc ala ka krofo do club nandula merci ambi fu ninga mopti maraw bela jele fu date fu limina ka malion fu fu ya no fu sigrola yugu kase kamara batagi sorola kate kase ka an soro telephone nanga ya hakil nata di son son ana ndando la ka wala mawribi no sono nyo chanula bonsoir assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ko di basino bari waje gelater terima dugro ko ala jonde do Suleiman Dukure Kongo Braza Kaudu Bastino Balvote Alhamdulillah Dukure anklo bila ambi fugi barkada neba akuma ninga we wari gore awo anga fama ni u dali tu wa baraka nga ko aketwa bela ka warga fana anga wa kriyan rewa haywa bala base mama ni wa ka bono ko ni ka wari tire ko wala iti e tay ko wala base ko wari vela kali taro na anga tibla ka abi sen kura ka ko awo wala no ko ni atu aka ay tira ko to anga kana ko do malna ka drama mani ka wari tire ka dama ko d'accord donc RF jamana nyamugo kango barade tabala sano anyara ka wari ko créer ko glan amba wala d'accord dukure yo famiana dugure be fo braza ka fi no ka Brazzaville ko bla jele fo nando na braza isu sangare ambitu no mutayiri mita folo poto na tra poto iri banziri kon la ni sagani na ame fembe talike dawda jara konati anaka dimba bla jele iri banziri la ambu fo ni wal non kato poto la yeno alsa yeno amita iri makwala ambe ankon mo fo yeno ko wal don la ka obi no fo kata iri bu parama wa da rokoro yusuf kanto braza ambe ngaw bla jeli fu nan tora braza am ta Pointe Noire nan na Pointe Noire am ta galerie fon kon la no ta yidi kata vunvun ngono ka kan bo bla jeli fu dante fu limina ni braza souveniru ni Pointe Noire souveniru yusuf sangare yoro ngaf sap mo la ala ka hera ka bla jeli ka aw bla jeli fu ni nga wala mondon kado gabon nan na gabon kamara bi no anaka dimba bla jeli amba fene fu jom ngay kan bab jonyon don ka malien fefembe Libreville ni Port-Gentil ambu bela jeli fu dante fu limna foga do Guinée équatoriale bataka woni malabo ko fe no kanna ka mun bi no ambulu fene fu dante fu limna kan mo jonyon fene don ko alaka hera kam bela jeli ni sangani na ne juru bi woro ani duru do bi woro an duru biduru aw mole mun ko kan ne juru sra ko fu lengi do ngamali indicatif no fu mo ga ani fla saba bi woro ani duru sigurama fla ani biduru sigurama fla ko mabe an ko anula wa atakene di basino amala barka alhamdulillah ba wa barbasi jirwatan oui abe tugodi ba ka alhamdulillah me la foga bakara ere dum wa mala tanu ko aka di jom kay ko chefa ko bo chefa la oui est ce que abe sega la nyini bi ka bo sifa kono ne ko ni bola ngatu anga to ide anda ka reference ni dalla gina sira ka bo no wala ba la ka sira ka bo no wala wa ana sembe nyamo ko deta jena tiga ko ala be mo nyima o de ba e di na pasora donc na ame sepa na munu mala u do ka ba mo mo te sepa la gine be sepa la gine ta ka ro donc on de ba la ale ba ni la ta ro ja ami na pasora to ama na pasora to amu de jira bo o ga wa du mo juwa na so ko du mo juwa ka dobula hali ni mana na ere anga wa black ana na no du mo juwa ko andi ka anda ba ti donc ko imbe de ko la adamaden ko de fanga do dungo juwa na fato ta ami na fabu so anga ton ko anga jato oje
o kɛra an ka dugu nafolo ye o o kɛra fara minnu b'a fɛ n'o ye gasi ko pétrole n'olu fɛn bɔra n'an y'an janto la an yɛrɛ ka sɔrɔ ka caya n'an y'an janto bɛɛ la an bɛ nafa sɔrɔ an ka fɛn bɛɛ la walayi. D'accord. Abidjan filɛ nin ye Sɛfa Abidjan bɛ Sɛfa la Abidjan bɛ ka fɛn kɛ a bɛ ka nafa de sɔrɔ a la. Ɲɛmɔgɔ ko de fɛn dɛ n'an ɲɛmɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ min bɛ se k'a ka fɛnw gérer ka ɲa a ka ca Ala fɛ a bɛ fɛn fɛn laɲini wala a bɛ nafa sɔrɔ. Donc e yɛrɛ fɛ bi an ka tɔɔrɔya bɛɛ tɛ se ka dulon Sɛfa la kɛ. Awɔ an bɛ se ka to a la. An bɛ to a la puis an ta fan an ka a dɔn an minnu b'a la nafa de ka bon an ka nafa ɲini k'a nafa dɔn an bɛ nafa min sɔrɔ an k'o ɲini k'o dɔn a la. Awɔ. An kana k'a la ten. Mais pourtant jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko tant que n'an bɛ Sɛfa la ko hali an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko tɛ se ka sabati tant que k'an to mɔnɛ kɔnɔ mɔnɛ mun t'an yɛrɛ ta ye. Bon ɲɛ b'a la o yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ sabati o yɛrɛma bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ ko de ye o. C'est-à-dire i b'a dɔn adamaden ye i yɛrɛ de ye quoi. Awɔ. C'est-à-dire n'i kɛra i yɛrɛ k'i yɛrɛ dɔn walayi hali mɔgɔ min k'i mara wala a yɛrɛ b'i valeur dɔn wala a bɛ valeur. Wala a bɛ valeur kɛlɛ wala. Siga t'a la. Mais e tora bolokɔnɔmɔgɔya la nani mɔgɔ adamaden nɔfɛ a bɛ nafa jumɛn k'i la. Ala yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn dɔ bɛ mɔgɔ min kunna ni e b'a fɔ nani bɔ a la ani min mɔgɔ min bɛ k'a nege a bɛ nafa min kɛ e nafa ala tɛ nafa min. Donc buna adamaden surtout Mali walayi an bɛ sira min na n'an tɛmɛna n'an tora nin sira kan tan walahi hali minnu bɛna k'u b'an dɛmɛ u bɛ valeur k'a dɔn. D'accord. Donc f'an k'o de ɲini k'o dɔn. Basi tɛ. Et puis mɔgɔw bɛ caman fɔ démocratie ye maliyɛn bɛɛ de lafiya. Hali n'i y'a ye ne bɛ ka téléphone cɛ ma k'a filɛ ka nin démocratie de nana n'a ye. Donc k'a fɔ an ka démocratie kɛ k'a saboter ninnu an ka bɔ nin ko kɔnɔ. Diɲɛ ko o ko n'i b'a dilan ka ɲa a kɛ ka ɲa quoi. A kɛ wala a kɛ ni hɔrɔnya ni bɛn ni karama n'i yɛrɛ ka danni wala i bɛ nafa sɔrɔ. Siga t'a la. Kana tila la. Basi tɛ. Ala k'an dɛmɛ. Yarabi. Merci. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Awɔ. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin yarabi amin. Merci bien. Baro in de ye Yusu Sangare a nɔjɔn de fɔ ka kumakun di aw bɛɛ lajɛlen ma wagati na kɛ kuma dɔ la ayiwa nin n'a ɲɔgɔnnaw fana de ka di baro kɔnɔ dɔ ko ko nin dɔ ko ko nin tɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ nin ɲini ka se ka hakilinaw ɲini k'u caya bɛɛ lajɛlen n'a hakilina bɛɛ lajɛlen n'a ka tiɲɛ wa bɛɛ lajɛlen filen ka tɛ ka tiɲɛli kan ka aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka waleɲuman dɔn n'i bɛ don i ka don k'i hakilina ta di bonya ani karama kɔnɔna la k'a sɔrɔ dɔgɔyama b'a la a ma kɛ kɛlɛ a ma kɛ wɔyɔ jamukan in hakilina ɲuman a bɔra ɲɛmɔgɔso minnu na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dante foli bɛ na nɛgɛjuru halisa 65 don 65 50 oui allo. Ouais, salam alaikum Barou. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ndaw ko di basen Lamine. Demara be di ko toraste. Me ala fo ga baraka da mayna ka do bastula. Ko toraste. Alhamdulillah. Masha Allah. Bismillah. Ay am ba participer. Voilà, bon ne kon ga hilna tay ni. Am bokunte se fala de. Am bokunte de? Ay parce que antu be framal le law. Awo. Donc ni na ambura framal la ka donc se fala. Hakilima dɔw de sigira ka jate minɛ et puis jamana tɛ jamana kelen ye i bɛ se ka jamana compter fo 8 CFA de bɛ duma kɔnɔ ni tiɲɛ wala donc mɔgɔ b'a ɲini ka yɛlɛn de mais i t'a ɲini ka jigin dɛ ani kɛrɛfɛ jamanaw minnu ɲɔgɔn kɛrɛfɛ awɔ n'u b'u yɛrɛ ka wari kan a position bɛ cogo jumɛn na o ye kelen ye a filanan fana ye min ye yɛrɛma hɔrɔnya ni wari tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o ne bolo yɛrɛma hɔrɔnya ye min ye n ka ye n ka ko ye n ye fɛn décidé ni n ko n b'a kɛ cogo min an bɛ sigi an bɛ kuma ni n ye min fɔ ni an bɛnna o kan o de don n'an ma bɛn o kan i kelen tɛ kuma tɛ ni min bɛ se ka bɛn a la n'o bɛ jɛ ka baara kɛ awɔ mais ani nafolo tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la donc ne bolo an ka to CFA la awɔ maintenant an ka lajɛ jamana nin bɛ ka yɛlɛn cogoya min na ni développement bɛ na o ka fisa k'a fɔ k'an bɛ bɔ CFA la k'an bɛ segin kɔfɛ baasi tɛ o ye ne ka hakilina ye donc bi e yɛrɛ fɛ bɔkun foyi t'an na CFA kɔnɔna la sabula CFA tɛ an ka problème ye kɛ ka mun kɛ n ko e yɛrɛ fɛ bɔkun tɛ an na CFA kɔnɔna la awɔ an ka to CFA kɔnɔna la parce que CFA tɛ problème ye jamana in kɔnɔ an ɲɛmɔgɔ ko ni ayiwa kɛcogobaliya de bɛ yen nɔ problème ye o de ye voilà justement CFA ko tɛ problème ye donc problème ye min ye jamana gérer cogo i y'a faamuya ni ɲɛmɔgɔ ɲɛnamaw bɛ jamana kunna dɔ bɔra yuruguyuruguw la nafolo kan ka don da min fɛ a bɛ donna o fɛ moi je crois que développement de bɛ taa baasi tɛ o ni wari tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la donc halisa an b'a ɲini ala k'an bɛn sahaba ma yarabi
ala ka mali ɲɛ Allahumma min ala ka an ka tradition dɛmɛ a se bɛ ala ye ayiwa assalamu alaikum waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ndaw Lamin Ndaw ka bɔ Mayina an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn dante foli min na ka bɛn ni gɛlɛya mun ye ayiwa an kɛrɛfɛ dugu Mayina sɔrɔ mun bɛ tali kɛ terrain bi mun kɛra an y'a bataku sɔrɔ k'a fɔ ko Mayinakaw ka wuli ka jɔ fanga bonyana aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ ye ala k'aw sara ni hɛrɛ ye ya rabbi ala ka n'aw sara n'a ɲɔgɔn wɛrɛ ye comme aw yɛrɛ bɛ yen nɔ an la bonsoir kodi baasi yen nɔ alhamdulilayi bisimila an bɛ Baginda Bagindakaw don kodi baasi ye ne fa Bagindakaw n Baginda de awɔ an bɛ Bagindakaw fo bisimila ne tulo b'i la ne fa bon e tu ka jan dɔɔni quoi bon i bɛ lamɛn awɔ ça fait Mali kɔnɔ bi kuma duman de ka fɔ dɔrɔn kabini transition nana an y'o dɛmɛ koyi a bɛ ye kuma duman ye énergie solaire franc CFA an ka bɔ nin na alliance des états du Sahel AES nin bɛɛ ye fɛn dumanba de n'a kuma bɛ fɔ i bɛ nisɔndiya i bɛ muɲu i bɛ ɲini kungo kɔ maliyɛnw sɛgɛnna tɛ dɛ sɛgɛn sira dan na an k'a filɛ fɔlɔ an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na d'accord ka bɔ franc CFA la a ka nɔgɔn a ka nɔgɔn dɛ kuma AES alliance tɛ yan awɔ Burkina Mali Niger hali n'a ye wari dilan min ye koloni ye koloni ko an bɛ koloni min dɔn fɔlɔ la a y'a dilan an bɛ se ka don an ɲɔgɔn cɛ cogo min na fɔlɔ ka wari labɔ Mali ni Burkina ni Niger bɛ se ka don cogo min na an saba n'o ɲɛna an bɛ se ka kɛ an ka wari bɛ se ka taa diɲɛ bɛɛ d'accord o t'a fɛ ka bɔ CFA la o an bɛ se k'an to CFA la ka an ka wari bɔ an dugu saba ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ aw bɛna se ka kɛ ayiwa an ka AES dilan n'a ye alliance dilan an bɛ alliance dilan k'an to UEMOA la donc an bɛ se ka an ka wari fana dilan min ye alliance des états du Sahel wari ye an k'a d'o ma alliance des états du Sahel o wari an k'o dilan n'i taara Burkina i b'a dun n'i taara Niger i b'a dun n'an ka économie ɲin'o la o an bɛ se ka bɔ CFA la dɔɔni dɔɔni mais an kana fɔ ko an bɛ ko dɔw fɔ min ka d'an turu la k'a sɔrɔ a tɛna kɛ an ɲɛ tɛna sɔrɔ an bɛ tɔɔrɔ ka taa fɛ d'accord n ko Mandela an ka couper la fɔ sa baasi tɛ an seginna ten sa vraiment bravo pour l'armée malienne d'accord vraiment n bɛ armée malienne fo b'a ka denmisɛnninw fo baasi tɛ kɛlɛkɛlaw don an ye kitan sɔrɔ ayiwa a to an ka lakana ala ka sabati ya rabbi kitan sɔrɔlen an ka fɛn wɛrɛ kɛ sa d'accord an ka bɔ tulonkɛ la an ka to an ka bɔ nukɔrɔ kuma min ka di mɔgɔ ye a faamuyana voilà a faamuyana ala ka hakili ɲuman di ne fa an b'i fo ka Bagindakaw bɛɛ lajɛlen fo ala ka hɛrɛ ka ni ye ni an ka cɛkɔrɔba ye k'an wele ka bɔ Baginda an b'i a fo ka barikada ko ci wɛrɛ bɛ yen nɔ mun tɛ boli sifa kɔnɔna la o y'ala hakilinata ye an b'i a fo ni ka waleɲuman dɔn maa wɛrɛ ye sira sɔrɔ n'u la Haidara fɛn bɛ tali kɛ Isu Sangare kan an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen barikada Amina Sidibe merci on reste en CFA CEDEAO et la France continuera à nous punir le CFA est fabriqué en France Amina Sidibe an b'i fo k'i waleɲuman dɔn maa wɛrɛ bɛ yen anu la allo anu la kodi baasi yen nɔ an bɛ Ala tanu ala k'a mɛn kɔnɔ Kasim denbaya don baasi t'u la i ni fama o kɛra dɔɔni bisimila an b'aw fo radio lamɛnbaga bɛɛ a diyara an ye Kasim bon wari ko in na kɔni n t'a dɔn jamana de y'an bolo da tuguni k'u bɛna bɔ aw bɛna wari dilan aw fɛ aw yɛrɛ bɛna hakili to ka bɔ bara kan m'a faamuya n ko jamana de y'an bolo da k'u bɛna wari dɔ dilan aw bɛ aw ka hakili to ka bɔ bara kan
non anw de ka hakili jagabɔ bɔra kan c'est vrai que ŋunu kuma min bɛ ka bɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la minnu bɛ tali kɛ ko jamana saba ninnu bɛ k'a laɲini ka wariw dilan an tɛ ka kuma fɔ ka base o kan sabula an m'a mɛn jamana ɲɛmɔgɔ si da k'u bɛn'u ka wariw dilan jamana saba ninnu si m'a fɔ ne kɔni m'a mɛn ala ko tiɲɛ la mais komi a kumaw bɛ ka caya nin wagati in na ko an ka bɔ sifa kɔnɔ an ka kɛ donc an ta jateminɛ ko de ka jateminɛ kɛ ni ka maaw hakilina ɲini ka dɔnna ka bɛn n'a lahalayaw ye ok n'a faamu awɔ ni kuma bɛ kɛ sanfɛ a bɛ mɛn an ka kumaw bɛ mɛn bɛɛ la da kɔnɔ ayiwa voilà bon Mali mara tɔ bɛna ka kɛ i n'a fɔ musokani ni suru fɔra kɔmɔ ye ne taara jɛgɛ mɔn na ni jɛgɛ fila sɔrɔla suruku b'a fɔ suruku ba ma ko e bɛ simita saba de kan o bɛ bita fila donc suruku b'a fɔ k'a bɛ simita saba fɛ parce que à chaque fois ni an ma ɲɛsin gɛlɛya dɔ ma a bɛ bɔ ni ko dɔ ye k'a fɔ ko nin bɛna kɛ wa an bɛ ka a daminɛ la an bɛ kuran an bɛ problème yɛrɛ fɔlɔ la nin ye n'o ye kuran ko jamana gɛlɛya caman bɛ yen ka daminɛ sanni feerefɛnw kan a promesse taara an y'a bɛɛ la bɛɛ bɛna mariko kuma kana se bi ma an mana fɔ k'an ma ɲɛsin fɛn o fɛn mais an tɛ kelen k'o laban sa wa wariko nin filɛ nin ye c'est vrai wariko in an caman ka hinɛ kun bɛ kunun mais bi an nana faamu k'a fɔ ko jamana taga ɲɛ dunnen tɛ wari la d'accord wala jamana taga ɲɛ dunnen marabaga ɲɛnama ko de la an bɛ to min ko min jamana nin kɔnɔ est-ce que fɛnw yɛlɛmalen don wa jamana kɔnɔ tagabolo dɔ tun bɛ yen ka kɔrɔ tagabolo ninnu ma segin hali sisan ma yɛlɛma an ba dɔn cogo di ka fɔ la ko wariko t'an ka problème wariko t'an ka problème d'accord jamana marabaga ɲɛnama ko t'an ka problème bon an bɛ fɛn fana fɔ mɔgɔ la ko démocratie a ye démocratie kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye quoi maliyɛn caman bɛ ka démocratie kɔrɔ fɔ mɔgɔ démocratie kɔrɔ ye démocratie kɔrɔ ye bɛɛ y'a de pour que fanga kɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ fanga la o bɛɛ y'a bɛɛ y'a kɔrɔ ye que bɛɛ dama jamana sɔrɔ la jɔn bɛ se ka fɔ ko man ɲi faama den bɛ furakɛ yɔrɔ min na fantan den bɛ furakɛ yen faama den bɛ kalan yɔrɔ min na fantan den bɛ kalan yen mɔgɔ ma fisa ni mɔgɔ ye jamana kɔnɔ i taara yɔrɔ kɔnɔ la i ka saraw bɛ se ka tɛmɛ ɲɔgɔn jamana kɔnɔ bɛɛ dama la kiiri sira fɛ fana mɔgɔ ma fisa ni mɔgɔ ye kiiri sira fɛ o de ye bɛɛ y'a ye d'accord e ko an bɛ min ɲɔgɔn ye jamana wɛrɛw kan hali ni ye fantan ye bɛ furakɛ jɔn bɛ se ka fɔ ko bɛɛ y'a man ko ka bɛɛ bɛɛ ka fanga sɔrɔ la k'o man ɲi démocratie kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye démocratie kɔrɔ tɛ bɛɛ jamana la démocratie kɔrɔ ye d'accord an ka démocratie to yen nɔ sabula o t'an ka kuma kun ye bi nka an ka banba surtout an ka sefa ko in kan an ka se ka wariko filɛ jamana damadɔ bɛ yan Sierra Leone bɛ yen Guinée bɛ yen a jamana caman bɛ yen u b'u yɛrɛ ka wari de don mais u ma taga ɲɛ o Côte d'Ivoire filɛ nin jiri la farafinna tile ka jamana la Nigeria bɛ yen Ghana bɛ yen bien que olu dɔrɔn mais Côte d'Ivoire taara ɲɛ Sénégal taara ɲɛ o o bɛ ka sefa de dun an bɛ yan k'a fɔ k'an ka wariko yɔrɔ min fana u bɛ jɛ wari kelen de la o mais an bɛ kun la o donc an kɛ baara kɛ an ka a ko kuran burudani ta bila an sɛgɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la an sɛgɛnnen don an kana fɔ tuguni k'an ma sigi ko faama kɔnɔ tuguni quoi mais tuma bɛɛ n'an bɛ gɛlɛya dɔrɔn a bɛ ko ni ko kura dɔ ye k'a fɔ k'an ka sigi kuma kɔnɔ an bɛ bɔ an bɛ bɔ an bɛ bɔ hali tɛ ɲɛ sɔrɔ a si ma an sɛgɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la an sɛgɛnnen don jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛɛ ye jamana bɛɛ ye bi basi tɛ Kasim hakilila faamuyana an b'i fo ni waliɲuman dɔn dan tɛ foli min na bɛɛ n'a ka hakili bɛɛ n'a ka tiɲɛ wa bɛɛ lajɛlen fili fili ka da ka tiɲɛ de kan an bɛ bɛɛ lajɛlen bonya i ka tiɲɛ kan maa wɛrɛ bɛ yen nɔ an la bonsoir Ibrahim Tal kodi basi katika udu bisimila an kulo b'i la k'i fo k'i waleɲuman na i ka baara ɲuman na a diyara n ye CFA ko in n'i y'a ta k'a lajɛ CFA o y'an ka problème ba de an ka problème ba de don dɛ sabu n'i y'a CFA yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ wari min dun an b'a dunni daminɛ dɔrɔmɛ kelen n'i ka dɔrɔmɛ kelen ni dɔrɔmɛ duuru n'o ye 5 francs ye awɔ 5 francs in n'i y'a ta k'a lajɛ 5 francs o ye dɔrɔmɛ duuru kan ka kɛ dɔrɔmɛ duuru mais an fɛ yan o ye dɔrɔmɛ kelen de awɔ o yɔrɔ dɔrɔn ni dɔrɔn ye dini de tubabu minnu b'a dilan dɔrɔmɛ naani ye olu ta dɔn dɔrɔmɛ kelen an bɛ k'o de dun sisan misaliyala ni e ka kɛmɛ naani a bɛ ne bolo awɔ ne y'a 50 di e ma ka tila ka kɛmɛ saba ni 50 ta e ye joli sɔrɔ o la e ma caman sɔrɔ dɔrɔn e ka kɛmɛ naani de bɛ yen mais ne y'a kɛmɛ saba ni 50 ta ka 50 dɔrɔn di ma wari CFA ko in a b'o cogoya kelen de la d'accord o ye kelen ye filanan tuguni
CFA ni iti se ka tani ke yoro shi ni faransi ka genai ni ba ka tani ke so wo wari ga yalma ke erode ida har tani ke ni erode ko yoro fene vini tuguni ni faransi ma genai ni ne o ni na man ni faransi ga ta iti ka ta ode kama CFA ko hani anga jalan fama beta ni da ko ka dan ni anga bo CFA la d'accord anni anga wari be kenya lagine wari nyona e ore da ka dia nani CFA ko bashite Ibrahim voilà merci ami foki wala nyimando Ibrahim tal kabokati ambi afu aka hagrina la ka bela jele fu ni nga bela jele wala nyimando nga duru sra e bioro ni duru bioro an duru bidiro flake malawa anota ni nga bitay datu yanno allo ka bela jele fo isu sangare ni nga bela jele wala ñu mandon joli ba kan boko malikono ani maliko kan kuma wore be no anola bonsoir allo anola no wa kana ere do ko di basino kana alhamdulillah kamule ka borajme Abidjan ambe Abidjan ka fo ko wala ñu mandon bismillah ne fa oncle wila wala yo wor ko kuma de do awo wala Abidjan wala war ko yi kuma da kaya masu ya kai fama da ma kan bai war ko yi ma famu awo wala war ko yi abje wari ani mali wari dikere abe sefa de ka abje sai ade baka malta de de baka awo ni sai da waka kikele abina abafa ai le dino na fa ai kidu na ko be kidu san we mali bine de yada do flen ngani dugu bu kono ba ka atin ni jama ma ni ka war tiga sai ina barka jina tigo de sa amano ko de bali kan kan je de ka war bo no ti sida ngani dugu de sida kono jama sa tan kono o ba ka jere de tan suru udala mo ko ma fa ngati sida wala ni ru ma nya anya do folo ni sida e frontière de tuwa ni wa don mumbe ala kan kiso de ma ala kan kisi so ma chama do fa mo de kan wori flere do wori ngila jelum ab mo ko ta de baka abjeta ade baka amano gonde de ko ko nga blere de na ma blante ko no wala pep de ma nga blade nga blade mais ma chama ko nga problem ti sivay sabla ere dugum na no Abidjan ko Abidjan ko ni nyata do nyata ko ni Abidjan ka fi no mais muna ya ko kuma ako Abidjan ya ko kuma ako Abidjan tengara mu ba Abidjan ni Abidjan pile amro de mo ka ya ma se ka bo ka ma se ka ya Abidjan ya wala Abidjan ma se ka fu ka ya Abidjan ma se ka fu ka ya dilo ka se la Abidjan ya dilo ka se la abado al ne pirta shanke ga awatara bashite ne ke mal sa mali mo bidi aywa ambe do ke ala ka klima di bila jeli ma wakati dafara amina taraware ko Ousmane Traoré ambi foki wala jima do ka mali on bila jeli fo mun ba Abidjan ka fi no ala ka do ran jala nande balma ke Ousmane Traoré ka wole ka ba Abidjan isu sangare alay ka korofuna dansiga nga bila silila ka mali on bila jeli fo dante fo limina aw klo gatse ka fa miye ka beni sefa ko yi o de kera ni ambe aw fo aka wuli ka jonna ko cesri la sanga ani wakati ni aywa gele yakera anake aywa amma dabon kamante nga barana ta cugudu ni fili borok mo la fene dabon kamante o barana ta cugudu ani dimsini alsami kuma bulungno ka hakito nyininke bela jeli fe ni nga bela jeli fu ka bela jeli wala mandon dibila barakalo fuli blebele awtay isu sangare kumino Augustin Choubi ambi refu ni wala mandon Musa Haidara Sherifu ami fu dante fuli na fukata se Lamine Coulibaly ma Augustin Choubi fene fu Salimata Ouedraogo ami fu radio fanfeb mo ko fi no katika ko dimandi Boka Traoré amba fu ka wala mandon kuma soko no aw balma gena aw denge Oumar Traoré mun be ka ana meju diba FM sans fait bien fontana na bladina ami aw fu ka wala mandon ni alama nga juna juru jona aw na nyon sala lam sa do ka koroforo bo aw yeka boka bi jamana la hala ko aw ka me bien wati re wassalam Falilou boutique ale fleni Badalabugu Falilou couture o yɛrɛ dugumala la ni aw donna dɔrɔn aw numan fɛ Daraman ni Alima be ka aw bisimila ko cɛɲina téléphone 82 30 00 00 Falilou fe ye ko ye fɔ ko ban Dit à faux, le débat du soir interactif.